Anga foli be RHM Info lajɛbaga bɛɛ lajɛlen. RHM Info ye jɛmukan kura ye min sigira walasa ka kunnafoniya ɲuman di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Bi aw balimakɛ Bubakar Jare bena o kunnafoniya nunu di aw ma. Kunnafoniya fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛɛ b'a dɔn bana dɔ bɔlen no sisan ni o tɔgɔ ko coronavirus COVID-19 o bana ye Mali kɔnɔ yan bana in bɛ togo di a bɛ mɔgɔ joli la ani a ye mɔgɔ joli faga ani mɔgɔ jumɛnw bɛ minnu fana minɛlen no ka bila in bana in okumu kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛna kuma bana in kunbɛ togo kan an fɛ yan Mali kɔnɔ bana in bɛ se ka kunbɛ togo di o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛna kuma actu du jour kan actu du jour o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ko minnu bɛ ka kɛ an fɛ yan nin wagati in na jamana kɔnɔ couvre-feu ko o bɛ sen na an bɛna o kuma kɛ o tɛmɛnen kɔ élection législative o tɛmɛna kunu encore an bɛna o fana kuma fɔ aw ɲɛna o tɛmɛnen kɔ information dɔw fana tun bɛ ka circuler a bɛ ka continuer ka circuler ko faux vaccin minnu man ɲi ko o fana bɛ ka circuler an fɛ yan Mali kɔnɔ coronavirus ko in sababu la o tɛmɛnen kɔ ko chinois fana ye dɔn kɛ Mali ye k'u ye matériel bila ka na walasa an bɛ se ka an yɛrɛ tanga bana in ma o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen ni o tɔgɔ ko Milmo N Sahel ni rappeur don ale fana ye dɔnkili bɔ walasa maliyɛnw bɛ se ka faamuya sɔrɔ bana in na cogo min na n'u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na o fana tɛmɛnen kɔ an ka ministère de la culture olu fana ni association culturelle ani artistique dɔw farala ɲɔgɔn kan ka plateforme ba dɔ créer ni o tɔgɔ ko CCC bana in coronavirus o kɛlɛli okumu kɔnɔna la olu fana ye campagne kɛ u bɛ ka caravane ni fɛn ninnu bɛɛ kɛ donc an da bɛna se o fana ma o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen tiɲɛ walima galon an da bɛ so ma bi réseaux sociaux sanfɛ information ka ca donc an da bɛna se yɔrɔ min ma kosɛbɛ o ye de ko tile min bɛ an fɛ yan ko o tile b'a to ko bana in tɛ se ka cari an fɛ yan an da bɛna so yɔrɔ ma ni o fana tɛmɛna an ye invité fila fana sɔrɔ bi an n'olu bɛna kuma o fɔlɔ o ye Kilaba ye donc ale bɛ États-Unis ni wagati in na an bɛna a ɲininka kow bɛ togo di yen fɛ ani Iba Wan donc Gilaja ani o fana bɛna kuma ale fana bɛna a fɔ an ɲɛna Mali kɔnɔ a ka kow bɛ togo di bi bana in bɛ togo di bi a n'ale yɛrɛ fana ka faamuyali ye mun ye a n'a ka activités bɛ togo di bi donc sans plus tarder an bɛ taa ni actualité fɔlɔ ye. An ka jɛ ka taa ni kunnafoniyaw ye ministère de la santé et des affaires sociales u ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na komi bi ko coronavirus n'o ye COVID-19 ye k'a bɛ mɔgɔ 25 la an fɛ yan Mali kɔnɔ bi o mɔgɔ 25 ko mɔgɔ 2 sara donc mɔgɔ 2 minnu sara o mɔgɔ fɔlɔ o ye cɛ ye o si bɛ taa se san 71 ma donc ale kɔni tun bɛ Europe a séjourné la Europe a nana ka bɔ yen a ma mɛn mɔgɔ 2nan o si bɛ taa se san 88 ma donc o kɔni o mɔgɔ 2 a y'o ka kalifa minɛ la Mali kɔnɔ yan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u tilala ka a fɔ tuguni ko mɔgɔ 520 k'olu fana identifielen don ko baaraw bɛ ka continuer recherche bɛ ka continuer walasa mɔgɔ bɛ yen ko a infectelen don tɛgɛ bɛ se ka da o mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan cogo min na walasa ka précaution ta an bɛ don min na komi bi diɲɛ ni a lamini bana in bɛ mɔgɔ min na o bɛ taa jɔ fo mɔgɔ 170 ani 41 o fana tɛmɛnen kɔ a ye mɔgɔ min faga o bɛ taa jɔ fo mɔgɔ 30 ani 50 o information ninnu bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn Université John Hopkins donc olu kɔni o kunnafoniya ninnu di an ma an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoniya filanan ye ni o ye lakanani ye. Lakanani okumu kɔnɔna la walasa k'i lakana k'i kisi bana in ma i bɛ se ka i yɛrɛ kisi ka mɔgɔw kisi cogoya min na u kɛlen don ka fɛnw fɔ k'an ka to k'olu kɛ sanga ani wagati o fɔlɔ o ye jumɛn ka i tɛgɛ ko sanga ni wagati safinɛ ani ji la ka gel hydroalcoolique ninnu utiliser o tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la k'an ka gɛrɛ ɲɔgɔnnaw dabila ko n'an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka au moins 1 mètre don ani ɲɔgɔn cɛ ka mètre 1 don ani ɲɔgɔn cɛ au moins o fana tɛmɛnen kɔ k'an ka tɛgɛdi ninnu an k'olu dabila an k'olu nɛmɛ an k'olu dabila yɛrɛ de nin wagati in na o fana tɛmɛnen kɔ ko n'i bɛ tiso k'i ka tiso i kunbereku la tantɔ walasa e min bɛ tiso e kana na bana labɔ k'a kɛ mɔgɔ tɔw kan mais Mali kɔnɔ yan an fana n'an ka tabiyaw n'i ye a ta k'a lajɛ an bɛ tew min verre kelen kɔnɔ an bɛ dumuniw kɛ minan kelen kɔnɔ walasa ka an protéger o ko ninnu ma minnu bɛ yen n'u y'a dɔn k'u tɛ se ka ɲɛ te kɔ n'aw bɛ te min a ye verrew falen
bɛɛ n'a ka verre walima aw ka verrew san verre jetable bɛ yen donc n'a y'a min a b'a la fili o yɔrɔ la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la an ka dubaw kɔnɔ gabaw de bɛ an fɛ yan komi an bɛɛ b'a dɔn cogo min na n'an bɛ se an ka assiette kelen kelen di bɛɛ ma bɛɛ ka dumuni kɛ wa aw kana na dumuni kɛ k'a tɔ di mɔgɔ ma walasa k'a tɔ di denmisɛnnin ni fɛnw ma parce que o bɛɛ bɛ se ka kɛ bana in sɔrɔ sababu dɔ ye an ka miiri to o yɔrɔw la kosɛbɛ ni hakilina bɛ mɔgɔ min fana fɛ i bɛ se ka RHHM contacter walasa an ka émission nata la an bɛ se ka mɔgɔw kunnafoniya cogoya min na donc an bɛ tɛmɛ ni an ka émission partie sabanan ye kunnafoniya sabanan ni o ye actu du jour ye. An bɛna kuma kunnafoniyaw kan kunnafoniya minnu n'a bɛ fɔ olu ma ko actu du jour kɔnɔna la an bɛ taa ni an ka kunnafoniya fɔlɔ ye ni o ye couvre-feu ko ye Mali gouvernement kɔni ye couvre-feu ko kuma fɔ en plus u y'a instauré Mali kɔnɔ yan nɔ donc de 21h à 5h du matin jusqu'à nouvel ordre malien bɛɛ b'o o kalama o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen votew kɛra yan nɔ dimanche don kunun votew kɛra législative an bɛɛ y'a ye mɔgɔw taara voter mɔgɔ caman ma taa voter donc sur le terrain an kɔni y'a ye sur les réseaux sur les images que dɔw tun bɛ yen nɔ gants tun b'olu tɛgɛ la masque tun b'u nun na dɔw tun bɛ ka se ka mesure ninnu respecter 1 mètre mais an y'a ye fana mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu fana tun tɛ ka se ka o respecter o hukumu kɔnɔna la artiste caman yɛrɛ ɲininka fo dɔw ye poste ni fɛnw yɛrɛ bɛɛ kɛ walasa k'a fɔ ko olu kɔni tɛ taa voter donc du coup o ko hukumu kɔnɔna la vote kɔni kɛra mɔgɔ tɛ a ko kɔni dɔn fɔlɔ donc an b'o information fana tɔ kɔnɔ inshallah donc o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ ka yala ka don duw kɔnɔ u bɛ ka fɔ ko coronavirus vaccin b'olu bolo donc u bɛ ka denmisɛnninw minɛ ka vaccin ni fɛnw k'u la an y'a vidéo caman ye et tout donc département de la santé olu kɔni ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ k'olu ma ordre olu ma yamaruya di mɔgɔ si ma i ka mɔgɔ si vacciner donc coronavirus ko la o b'a yira ko aw janto aw ka denmisɛnninw na ko mɔgɔ si kana vacciner o fɔlen no aw janto o yɔrɔ la donc o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ chinois ka gouvernement olu fana ye dɛmɛ kɛ Mali ye u ka fondation min bɛ yen nɔ ni o y'u ka milliardaire ba in ta ye ni o tɔgɔ ko Jack Ma donc o dɔn ninnu na o dɛmɛ ninnu na casque 100,000 b'a la donc casque 100,000 ani testi pour que ka dɔn ko coronavirus b'i la n'a t'i la o 20,000 b'a la ani o tɛmɛnen kɔ dɔgɔtɔrɔw ka combinaison comme fini mun bɛ yen n'a bɛ don docteurw la et tout ça o 1,000 b'a la o dɛmɛ o sera an ma yan Mali la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ministère de la culture ani u y'u fara ɲɔgɔn kan ni réseau damadɔ ni FEDAMA ani réseau Kia ani a ɲɔgɔn caman donc olu ye plateforme dɔ sigi sen kan ni o plateforme tɔgɔ ko CCC culture contre coronavirus donc o kɔnɔna la u ye caravane daminɛ caravane tɛ dɔwɛrɛ u bɛ yala quartier la walasa ka mɔgɔw la sensibiliser ka kunnafoniya di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ se k'u protéger cogoya min na u bɛ ka activités caman labɛn u bɛ ka ko caman labɛn don n'a nata la an da bɛ se olu fana ma k'olu fana développer aw ye donc an ka artiste malien min bɛ yen ni a tɔgɔ ko Milmo N Sahel ni rapper don ni bɛɛ b'a dɔn ale fana ye dɔnkili bɔ coronavirus donc bana in na bɛɛ de n'a ka kɛlɛkɛminan don Milmo fana y'a servi a ka dɔnkili la walasa a ka kunnafoniya ɲuman di mɔgɔw ma maliyɛnw bɛ se k'a dɔn cogo min na ko bana in ye tiɲɛ ye wa an kan ka an tanga donc o ye nin partie in bannen ye an bɛ taa ni partie vrai fo tiɲɛ walima nkalon. Tiɲɛ walima nkalon n'an ye a ta k'a lajɛ bana in bɔlen bɛɛ b'a ta fɔ docteurbaw kumara mɔgɔbaw kumara diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ka domaine no spécialistes kumara fura kɔni ma sɔrɔ a la fɔlɔ an bɛ don min na komi bi donc an fɛ yan an ye information ye minnu circulé la k'a fɔ ko tile min bɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ ko o tile tɛ a to bana in bɛ se ka cari an fɛ donc o hukumu kɔnɔna la OMS Organisation mondiale de la santé olu bɔra k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye donc ko mɔgɔw kana na da o la
ko clé tɛ se k'a to bana in tɛ yɛlɛma. Donc an ka an kɔlɔsi o information sugu ninnu na. En plus n'aw ye information ye a ye temps ta k'a vérifier parce que an bɛ wagati min na sisan an bɛ hakilisigi wagati la, an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ wagati la, mɔgɔ si ja man ka wuli nin wagati in na. Donc an k'an miiri, an k'a jate minɛ information bɛ togo di, u bɛ tɛmɛ togo di, nin ye ɲuman ye wa walima nin ye kolo ye. Ni mɔgɔ min ye information ɲuman sɔrɔ i bɛ se k'a ci a ma, an fana b'a vérifier n'a sɔrɔ tiɲɛ don an bɛ se ka kuma a ko kan. Donc an bɛ taa n'an ka rubrique 5nan ye ni o ye invité ye. Voilà, donc an bɛ tɛmɛ n'an ka invité ye. An ka invité fɔlɔ o ye Klaba ye. Klaba ye malien comédien ye. Donc an bɛ don min na komi bi ale bɛ États-Unis. Bana in kama frontière datuguna ka to yen. Donc an ye ɲininkali minnu tegun a la, o ɲininkali fɔlɔ o ye Klaba bɛ États-Unis dugu jumɛn na ani Klaba bɛ ka situation in vécu cogo di yen nɔ États-Unis, kow bɛ cogo di, a bɛ ka se ka bɔ a tɛ ka se ka bɔ, kow bɛ cogo di, ani est-ce que Klaba bɛna se ka vidéo kura kɛ nin ko in kɔnɔna la parce que bana in a ko ma nɔgɔn. Donc a ye jaabi minnu d'an ma maliyɛnw an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Assalamu alaikum malien cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba, c'est Klaba Espagnol de la Huerta, votre comédien Klaba. A dan don bɛ États-Unis yan, basi fosi tɛ na, bɛ ala tanu, an bɛ so kɔnɔ yan nɔ, bana juguba in bɔlen don sisan n'o ye corona ye, an bɛɛ bɛ so kɔnɔ, mɔgɔ tɛ ka se ka bɔ, mais alhamdoulilah basi fosi tɛ na maliyɛnw, n bɛ yan tranquillité kɔnɔ. Mais a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ malien cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba, bɛɛ k'i tɛgɛ ko safinɛ la, ka zɛli k'i tɛgɛ la, k'i tɛgɛ jɔsi. Na ala sɔnna ma, Klaba kun ka vidéo kura caman ba kɛ yan, mais pour l'instant bana bɛ yan nɔ, mɔgɔ tɛ ka se ka bɔ kɛnɛma, tɛ ka se ka vidéo kɛ. Mais a bɛna n b'a fɔ maliyɛnw ye, na ala sɔnna ma, bɛɛ sigilen don ka mun kɔnɔ, n ka coronavirus vidéo bɛna ale inchallah, n'ala ma basi wɛrɛ kɛ na, n bɛ yɔrɔ min na o ye New York ye, n'u ko ma ko Bronx. Mais yan basi foyi tɛ, c'est Klaba Espagnol de la Huerta. Nin bana ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a ma, ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a ma, ala ka Mali kisi a ma, ala ka Mali taa ɲɛ. Voilà, donc an bɛɛ lajɛlen bɔra ka Klaba ka vidéo kɔni lajɛ sisan. A ye kumakan minnu fɔ, je pense bɛɛ y'a ka ta la. Donc an ka dugawu kɛ halisa ala ka bana in dan sira la. Donc an bɛ tɛmɛ n'an ka invité filanan ye n'o ye Iba Wan ye, ni o ye malien rappeur ba ye min dogolen tɛ, bɛɛ b'a dɔn. Donc du coup an ka welew sera ale fana ma. An y'a ɲininka nin wagati in na concert in foyi tɛ yen, ale yɛrɛ bɛ ka a ressenti cogo di, a bɛ togo di a fɛ. Donc a ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la. O tɛmɛnen kɔ an tilala k'a ɲininka kumakan jumɛn de b'a bolo k'a lase maliyɛnw ma ani Mali autorité ma nin banako in na. O fana tɛmɛnen kɔ an y'a mɛn k'a bɛ ka dɔn kɛ. Donc a bɛ ka dɔn kɛ mun kama, an ka jɛ ka Iba Wan lamɛn. Yo, Bulbi Kanjmambe, ça va? Adane Dobi a été c'est la loi, l'empereur Kangou Moussa, l'homme le plus riche de tous les temps. Ok, bon, avant question Djarain bi, Yanninga kuma folo, mais Malien Tchenimso, Dimsin Magoroba, Bela Djilenga Folibe Bay. Parce que a ko ni situation ya mega vécu cogo mi amega situation vécu gɛlɛya de kɔnɔ an bɛɛ dusu kasilen don ka da ka bana in bɛ ka tiɲɛni min kɛ dɔɔnin tɛ a bɔra Chine ka taa Italie ka taa France ka bɔ yen ka tila ka na an kɛrɛfɛ dugu la n'o sous-région fo ka na se an ka Maliba ma. Donc an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ala de deli solution na, ala bɛ solution bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a kana ni solution ye walasa parce que Mali dɔrɔn tɛ, ni diɲɛ solution sɔrɔ Mali b'a sɔrɔ. An tɛ se k'an sigi k'a lajɛ a ka tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔ, a bɛ ka an frères n'an sœurs minɛ k'u faga k'u lada k'u degun. Donc o t'an si ka hɛrɛ ye bi, an ka hɛrɛ ye min ye bana in a solution ɲuman bɛ sɔrɔ cogo min na an ka hɛrɛ de y'o ye bi na, parce que n'i y'a ta k'a lajɛ maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ, maliyɛnw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na jamana kɔnɔ kosɛbɛ. Donc an ka précaution ta o ko la kosɛbɛ walasa bana in a donni bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ, komi a donna ka ban. Donc an b'an jilaja a effectif kana caya. Donc bana in gɛlɛya kɔnɔ an tɛ ka concert kɛ nin wagati la. Bon a bɛ ka fɛnba tiɲɛ anw ye parce que i bɛ se ka kase sɔrɔ, i bɛ se ka tourner sɔrɔ. Ne yɛrɛ kun bɛna taga clip tourner la dugu camanba de la, n tɛna dugu tɔgɔ fɔ, mais album préparation bɛ sen na, a ye mɔgɔw ka fɛn bɛɛ retardé. Mais donc an b'a fɔ de ko i y'a mɛn n bɛ activité kɛ i yɛrɛ ka kɛnɛ de. Message min bɛ ne bolo k'a fɔ jamanadenw ye o ye an ka jamama yɔrɔw an k'olu éviter, an k'olu tagali éviter. En même temps an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, an ka 1 mètre et quelques don ni ɲɔgɔn cɛ. O ye walasa an ka se ka tanga bana in ma, ani an ka to ka gel kɛ k'an tɛgɛ ko. N'an bɔra an mana maga diɲɛ fɛn fɛn la, nɛgɛmafɛnw wo, an ka tabaliw wo, an ka télécommande wo, an ka télé wo, an ka climatiseur wo, an ka frigo wo, an ka an tɛgɛ ko désinfectant na ou bien an ka an tɛgɛ ko safinɛji la. N'an bɛ bɔ kɛnɛ ma, an ka masque don, an ka gant don an tɛgɛ la.
n'an bɛ don an ka du kɔnɔ an ka gan bɔ an ka fili ɲama na donc o message de bɛ ne bolo ka lancer Mali population bɛɛ lajɛlen ye donc aw ka faamaw ye mesure minnu ta aw k'olu respecter u ye responsabilité fɛn fɛn ta an ka bɛɛ respecter walasa jamana ye an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bana in kɛlɛ cogo min n'a ye ɲininka ko pour que an bɛ ka dɔn kɛ jamana ye bon ne bolo o tɛ ko kura ye parce que ni gɛlɛya donna jamana kɔnɔ wagati min na n'a se b'i ye i bɛ wuli i bɛ cɛsiri i bɛ ko dɔ kɛ jamanadenw ye parce que bi bi in na bana min don bana juguba de don parce que fura ma sɔrɔ bana in na ni fura ma sɔrɔ bana in na anw maliyɛn kelen kelen minnu bɛ yan an caman bɛ se ka an yɛrɛ fɛngɛ comment dirais-je an kelen kelen na an bɛ se k'an yɛrɛ protéger an bɛ se ka gants san an bɛ se ka masque san an bɛ se ka désinfectant san an bɛ se ka moyen dɔɔni k'an yɛrɛ ye mais pourquoi pas an kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen se tɛ minnu ye an tɛ wuli an ka dɔn kɛ ka gants las'u ma ka masque las'u ma walasa k'u fana kisi bana in ma surtout denmisɛnnin minnu bɛ jɔ fe la minnu bɛ jɔ fɛngɛ misiridaw la minnu bɛ yala yala circulation ni ɲɔgɔn cɛ pourquoi olu bɛ kɛnɛmana de la surtout u tɛ siyɔrɔ t'u bolo foyi foyi tɛ yen pourquoi an tɛ ni a si bɛ minnu ye pour que an tɛ gants ni masque san ka d'olu ma walasa hali n'u bɛ kɛnɛmana la u fana ka se k'u yɛrɛ protéger parce que olu de jɔrɔ ka bon bi min na kosɛbɛ o les orphelins enfants de la rue minnu bɛ yen olu de jɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que an bɛ tɛmɛ an tɛmɛtɔla hali circulation na an bɛ se k'an ka vitrine jigin awɔ a ye na yan n'u nana a bɛ désinfectant d'u ma a bɛ gants d'u ma ka masque d'u ma n'a se b'aw ye bon n bɛ wolo bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ nka fɛn fɛn bɛ se ka ko dɔ kɛ nin ko la donc dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca parce que an ye dɔnkiliw da c'est vrai an bɛ jamana kɔnɔ an fana ye jamana mɔgɔba dɔw ye c'est vrai mais ni jamana kungo dɔw fana wulila n'i ye bɛɛ to gouvernement fana ma a tɛ ɲɛnabɔ an kana sigi k'a bɛɛ ka to gouvernement ma parce que n'a bɛɛ tora gouvernement ma dɔrɔn a bɛ kɛ problème ye donc nin message j'espère que a bɛna faamuyali sɔrɔ nin na merci. Voilà donc an bɔra ka Iba Wan lamɛn sisan an b'a fo a fana ye a miirinaw fɔ an ɲɛna donc an b'ale fo an bɛ tilaba fo an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka bana in dan sira la donc aw denkɛ aw balimakɛ Bubakari Jare kɔni tun bɛ ka ni kunnafoniya ninnu lase aw ma an b'a fɔ an ɲɛna k'a ka taa abonné RHHM ka chaîne YouTube la aw ka taa abonné an ka page Facebook la aw ka taa abonné an ka Instagram la donc walasa ka an ka kunnafoniya nataw sɔrɔ an bɛ bi ta in ɲɔngiri ni Ala sɔnna ma n'an ye information kura minnu sɔrɔ an b'aw la dɔnniya la merci au revoir.